ɲɛmaw yɛrɛ kun sanfɛ bɛ fɛn min wele faransikan na ko sanction e ko a berew ma jigi wa maa 449 bɔɲɔgɔnko bere nana olu kɔni gosi kunnafoni di sɛbɛnw olu da don a la k'a ɲɛfɔ. lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw mana ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na. An lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni jɔnko kuma min bɛ an ka jamana yɛrɛ fan dɔw fɛ n'o ye Kayi jamana ye minisiri min sigilen bɛ ka ɲɛsin jo sariyaw koɲɛ ɲɛnabɔw ma ale kɔni ye bataki kɔni ci ka taa procureur général kɔni ma ani procureur de la république minnu bɛ yen bɛɛ ka wulikajɔw kɛ bi sariya kɔni bɛ se ka labato ni kɛwale ninnu na cogoya min na kunnafoni di sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ. jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛ ta. Lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni dɔgɔkun tɛmɛnen a yirala k'a fɔ min ye diɲɛ selekɛrɛnni tɔnba min bɛ yen olu ka kuru kɔnɔna na conseil de sécurité sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛra ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ka gɛlɛyaw ani cɛncɛnfuga jamanaw ka gɛlɛya G5 Sahel kunkanko kumaw kan kunnafoni di sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ. aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nalen. Lamɛnbaaw ninnu de ye denkwari fanbaw ye bi seerew fana caman bɛna da aw tulo kan komi an y'a fɔ a ye cogoya min na Laginɛ place gɛlɛya minnu bɛ sendikaw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ olu sera na da aw tulo kan bi denkwari kɛnɛ kan inshallah aw bisimila. arajo ɲɛtaga yo n'aw mana. Lamɛnbaaw kunnafoni di sɛbɛn lɛnipana a ye a yira k'a fɔ min ye Direyi ye Direyi ale bɛ Nara yɛrɛ mara kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ binganiwale tigilamɔgɔw ye wulikajɔ kɛ ka taa se Mali finitigilakaw ma a kɛra sababu ye maa 6 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɔnɛna u ni na maa 10 jate bɔɲɔgɔnko olu joginna dɔw yɛrɛ ka jogindaw juguyara kosɛbɛ nka kunnafoni di sɛbɛn ye a yira k'a fɔ min ye binganikɛla u ye olu kɔni ka kulu kɔnɔ maa bɛ se k'a fɔ tiɲɛni fana ni kasaraw caman sɔrɔla olu yɛrɛ ka kulu kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ maa caman bɔnɛna u ni na kunnafoni di sɛbɛn lɛnipana ye a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ ka daga min bɛ Direyi yɛrɛ kɔnɔ n'o ye an ka kɛlɛkɛcɛw ka daga ye Nara yɛrɛ région kɔnɔna na a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɛbaaw u ye munumunu salo kɛ ka kɛɲɛ ni dimanche tɛmɛnen ye ka taa gosiliw kɔni kɛ nin daga kofɔlen in na ka bɛn ni nɛgɛ kaɲa 15 waati kɔnɔna ye kunnafoni di sɛbɛn ye a yira k'a fɔ nin kɔni kɛra gɔlɛci caman ye maaw kɔni fatura kote fila bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni Masire Diop ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye nin yɔrɔ kofɔlen in a bɛ gosi wa maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ nin ye ko kelen tuguni min ye sanga de sigilen Mali kɛlɛkɛcɛw ka kulu kɔnɔ min ye k'a fɔ Direyi pɔsu a yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin nin yɔrɔ in ma fɔ bi maa ma sɔrɔ k'a fɔ maa minnu ye pereperelatigɛw di k'a fɔ olu de don nka sigana belebele kɔni kelen don jɛkulu minnu na bi u bɛ jɛkulu min wele k'a fɔ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ni olu ka munumunu salon bɛnnen bɛ bi Mopti marabolo kɔnɔ kunnafoni di sɛbɛn lɛnipana ka lakalila a ye a yira k'a fɔ hakililajigila ka kɛɲɛ ni avrikalo tɛmɛnen jan ye san 2019 wulikajɔ dɔw nana kɛ maa bɛ se k'a fɔ nin ɲɔgɔnna wulikajɔ don a kɛra sababu ye an ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ ka kulu yɛrɛ kɔnɔ maa 11 bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛna u ni na wulikajɔ nana wolo sababuya dɔw de la sababuya min ni wulikajɔ kɛra filaw caman nɔfɛ wala n k'a fɔ maa 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛna u ni na o waati la o de hukumu kɔnɔ sa min ye bingalikɛlaw ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ nin donni kama ka taa se an ka finitigilakaw ma ka maa 11 bɔɲɔgɔnko bɔnɛ u ni na min ye dimanche tɛmɛnen yɛrɛ kɛlɛ minnu tɛmɛna Mali finitigilakaw ani wulikajɔ kɛbaaw ni ɲɔgɔn cɛ la a kɛra min ye Direyi yɛrɛ ale yɛrɛ pɔsu la ka kɛɲɛ ni kunnafonidila yɛrɛ a ka kunnafoni sɔrɔlen a ye a yira k'a fɔ nin wulikajɔ kɛbaaw u nana nɛgɛ kaɲa 15 waati ka na mugu kɔni kunkan ko kasiw kɛ pɔsu yɛrɛ kɔnɔna na a kɛra sababu ye an ka finitigilaka minnu fana tun bɛ yen olu ka wulikajɔw fanga kɔni bonyana ni maa kɔfɔlen ninnu nɔfɛ a yɛrɛla k'a fɔ min ye an ka finitigilaka maa 14 bɔɲɔgɔnko olu kɔni joginna wa
joginda juguman dɔw be sɔrɔ a la maa wɔɔrɔ bɔɲɔnko olu bɔnɛna u nin na a ko kɔni a gwɛlɛyara kosɛbɛ a yɛrɛla k'a fɔ min ye wulikajɔ kɛbaaw ye u be fɛn min wele faransikan na ko terorisiw olu caaman kɔni bɔnɛna u nin na hali n'a sɔrɔla k'a fɔ pereperelatigiw olu ma se ka di kunnafoni sɛbɛn kɔni ka lakali la kunnafoni sɛbɛn lɛnɛpana a ye a yira k'a fɔ nin kɔni ye yɔrɔ ye bi yɔrɔ min ni u ka wulikajɔw fanga kɔni ka bon mali kɛlɛkɛcɛw nɔfɛ kosɛbɛ a dɔ la hali mali jamana kɔnɔden gwansan minnu be yen tuma dɔ la u be wulikajɔ kɛ ka olu dɔw minɛ ka taa n'u ye ka tunu n'u ye maa t'u tunuyɔrɔ yɛrɛ dɔn kunnafoni sɛbɛn lɛnɛpana hali bi a ka lakali la n'i ye an ka région min be yen n'u b'a wele k'a fɔ kulukoro yɛrɛ mara kɔnɔna na bi ni maa kofɔlen ninnu u ka wulikajɔw fanga ka bon k'a kɛɲɛ ni octobre tile 31 tɛmɛnen ye a yɛrɛla k'a fɔ min ye an ka finitigilaka maa 7 bɔɲɔgɔnkɔ u ye munumunu kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka taa olu yɛrɛ ko nin bɔnɛ u nin na murujanyanfan yɛrɛ fɛ n'i ye jateminɛ kɛ ka bɛn ka kɛ ni juwe kalo tɛmɛnen ye wulikajɔ kɛra yɔrɔ kofɔlen in fɛnɛ na a kɛra sababu ye a tiɲɛniw fanga bonyana kosɛbɛ fo a nana wolo fɛn na fɛn min ni siniwalaka dɔw maa 3 bɔɲɔnko olu minɛna a ko kɔni gɛlɛyalen bɛ bi kunnafoni sɛbɛn k'a lakale hali bi a ye a yira k'a fɔ hali bi nin yɔrɔ kofɔlen in na ka kɛɲɛ ni san 2017 ye gire yɛrɛ ale komandan min tun be yen n'u b'a wele k'a fɔ mamadu jawara ale minɛna ka tunu ni a ye lakanabaliya sababuya la fo bi pereperelatigɛw ma se ka sɔrɔ a taa yɔrɔ ni a nayɔrɔ la fɔ a kɛra sababu ye kɔrɔfɔw nana di a ma waati tɛmɛnenw na a ka se ka video dɔw kɛ ka laɲini kɛ mali faamaw fɛ u be se ka fɛrɛ ani dabali tigɛ ale kama cogoya min na a ka se ka ka denbayaw sɔrɔ mɛ fo bi sa mɔgɔ ma se ka pereperelatigɛw sɔrɔ a ka kibaruyaw la kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant ko n'an lamɛnbaa jama sigilen bɛ n'anw ma na ko f'aw ka na mali kɔnɔ ni mali kɔ ka f'aw ka na ko n'anw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'anw ma na. an lamɛnbaaw o l'indépendant kelen ye a yira k'a fɔ min ye minisiri min bɛ yen ni ale ka baaraw bɛnnen don ka ɲɛsin jo sariyaw koɲa ma mamadu kasoke a yirala k'a fɔ ale kɔni kɛmɛ bi k'a ka dusumakasaw kɔni caaman yira min ye k'a fɔ dankari wale minnu bɛ ka kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na bi n'u bɛ a fɔ a ma faransikan na ko esclavage nin ye jɔnya baaraw de ye waleya dɔw bɛ ka kɛ an ka burusikɔnɔduguw kɔnɔna na jɔnya ko kumaw a b'i n'a fɔ an ka jamana faamaw olu kɔni bɛ ka wulikajɔw kɛ bi maa o maa bɛ yen ko i sen yera nin baara kɔfɛlen ninnu na i ka se ka ɲangi fo ka taa fɔ a sera a dan na ka kɛ ni minisiri ye minisiri mamadu kasoke ale kɔni ye yamariyaw di kiiri tigilamɔgɔw kɔni ma u ka se ka wulikajɔw kɛ maa o maa bɛ yen k'i sɔn bɛ nin ko in na i ka se k'a ɲangi ka kɛ ni nɔvamburu kalo tile 11 tɛmɛnen ye minisiri mamadu kasoke a ye yamariya di procureur général ma près de la cour d'appel u ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni sigi sen kan dangari wale minnu taara ka ɲɛsin adamadenw ni adamadenya yɛrɛ ma ni sariya sɔsɔ baaraw don maa o maa bɛ yen i sen mana k'a la ɲɛ suguru ni ɲɛ jan fɛ i ka se ka minɛ ka di sariya ma sariya ka se ka bere da i kun min ni i ka kan ka kɛ ni dawuda sangare ale ka fasɛri ye olu yɛrɛ ka kunnafoni nasiraw yɛrɛ kɔni fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ min ye gwɛlɛya min bɛ an ka burusikɔnɔdugu dɔw kɔnɔna na bi n'o o ye jɔnya mankanw ye n'o ye jɔnyakɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka i yɛrɛ région kɔnɔna na a kɛlen don gwɛlɛyaba ye bi a yɛrɛla k'a fɔ maaw caaman de nana bɔnɛ u nin na ka maaw yɛrɛ jogi waati tɛmɛnenw na n'i ye bɔlɔlɔ nasiraw kɔni ye i bɛ waleyaw ye waleya min ni o ni adamadenya hakɛw kɔni tɛ se ka taa cogoya si la o de ye kumu kɔnɔ minisiri min bɛ yen bi ni ale sigilen bɛ ka ɲɛsin jo sariya olu koɲa ɲɛnabaw ma ale kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka laɲini kɛ min ye kiiri tigilamɔgɔw kɔni fɛ u ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ maa o maa bɛ yen k'i da bɛ nin ko ninnu na k'i ye nin waleya jugu kɔni ta ka ɲɛsin i hadamaden ɲɔgɔn kɔni ma siga kɔni t'a la i bɛna ɲangi fo ka taa se a dan ma ka kɛɲɛ ni lɛtiri ye lɛtiri min ni a nimoro ye 0057 bar MJDH-SG du 17 décembre 2019 u bɛ yamaruya di k'a fɔ fɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ ka laɲiniw n'u ka baaraw taabolo kɔnɔna na maa o maa bɛ yen ko e sɔrɔla nin baara cɛjugu in na ka adamadenw minɛ ka k'u i sago ye ka dansago walew ta ka ɲɛsin u ma jɔnya nasiraw fɛ
i ka se ka ɲangi fo k'a kɛ misaliya ye diɲɛmaw kɔni ma. Latini yɛrɛ kɔnɔ kuma fanba ye de k'a fɔ min ye minisiri Mamadu Kasoge a ko a bɛ laɲini kɛ ka ɲɛsin procureur général ma min bɛ cour d'appel yɛrɛ kɔnɔna na. A ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ, a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ kiri yɛrɛ nasiraw fɛ, sariya nasiraw fɛ, ni dansago waleya min bɛ yen k'a kɛ anw faso Mali yɛrɛ kɔnɔna na bi, maa o maa bɛ yen k'i nɔ bɛ a la, sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ ka se k'i ɲangi ni sariya yɛrɛ kisɛw ye. Wa ko a bɛ a ɲini procureur minnu bɛ an ka sigidaw kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka i cɛsiri ka se ka fɛɛrɛ ni dabali sigi ni dansago waleya minnu bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na f'u ka se ka siri a la. Minisiri Mamadu Kasoge a ye a yira k'a fɔ nin baara min filɛ nin ni a nun dolen don ka di kiri tigilamɔgɔw ma bi, a kan ka kɛ baara ye baara min b'an ka dogo bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama k'a fɔ nin ye waleya ye bi ni maa o maa sɔn sen yera a la i ka se ka ɲange ka se fo a dan na. A ko a kɔni bɛ a ka jatew kɔni boli wala a b'a ka danayaw sɛmɛ kiri tigilamɔgɔw kan u ka se ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ni sariya sɔsɔ kɛbaaw kɔni na. Kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Ko n'an lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw ma na ko f'aw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka f'aw ka na ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na. An lamɛnbaaw, kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon a ye a yira k'a fɔ min ye Faransikaw ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yan n'o ye force Barkhane u bɛ k'u ka dagaw wuli dɔɔni dɔɔni min ye Kidal, Tessalit, Tombouctou wuliliw bɛ ka kɛ dagaw kɔnɔna na. A bɛ komi Faransi kɛlɛkɛcɛw kɔni bɛ k'u kunda Gawo de kan sisan ka taa u bisimila yen nɔ. Kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ a dɔ la nin ye Faransi kɛlɛkɛcɛw ka baaraw bannen bɛ fɛn wele Faransikan na ko mission. Kunnafoni sɛbɛn ka lakili la a ko hakililajigi la nin baaraɲɔgɔnya ninnu kɛra Mali fanga ɲɛmaw ani Faransi fanga ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ la ka bɛn ni san 2000 ani san 12 waati min na kɛlɛ yɛrɛ kɔni tiɲɛna Mali kɛlɛkɛcɛw bolo. O kɛra sababu ye Faransi kɛlɛkɛcɛw olu ka wulikajɔw fanga nana bonya ka se ka ɲɛtaga kɔni bali ni ma kɔfolo ninnu kɔni bolo. Maa minnu bɛ yen n'u ka wulikajɔ ka bon bi ni alisilamɛya yɛrɛ kɛlɛ ye a dɔw yɛrɛ la dɔw bɛ a la olu ka kɛlɛ kɔni fanba ye min ye dɔrɔku nasiraw ye olu bɛ se ka siraw kɔni bɔ ni o ye cogoya minnu na. Nin ye a dɔw ka kɛlɛ yɛrɛ kun ye. Kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon a ye a yira k'a fɔ a donni kama Faransi kɛlɛkɛcɛw kɔni nana ka na dan sigi ni ma kofɔlen ninnu ka ɲɛtagaw kɔni na. Nka an bɛ waati min na i ko sisan min ye Faransi ɲɛmaw ye olu kɔni dusuma kasilen don bi Mali yɛrɛ kɛlɛ wala Mali fanga ɲɛmaw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ k'a yira k'a fɔ kumaɲɔgɔnya dɔw bɛ ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min ye funteni ni dimi yɛrɛ ye. O tɛ ka bɛn Faransi kɛlɛkɛcɛw Faransi jamana ɲɛmaw ma. Waati tɛmɛnenw na Faransi jamana ɲɛma n'o ye Emmanuel Macron ale ye kɔrɔfɔ dɔw bɔ ka bin ka a yira k'a fɔ dɔɔni dɔɔni u bɛn'u ka kɛlɛkɛcɛw kɔni jateyaw kɔni dɔgɔya. O hukumu kɔnɔ sa jateminɛw kɔni kɛra k'a fɔ bi gɛlɛyaw caman bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na o ni a ta bɛɛ Faransi bɛ ka dɔ bɔ a ka kɛlɛkɛcɛw jateya la min ye adamadenw ka hakɛw ye fɛn min bɛ wele Faransikan na violation flagrante des droits de l'homme. Maaw kɔni bɛ ka u ka hakɛw bɛ ka ndaraki ka b'u bolo bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ bi. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw yɛrɛ ka forow an'u ka cikɛminɛw ɲɔnɔ marabolow kɔnɔna na waati min na olu bɛ ka jeni u bɛ ka minɛ u la maaw bɛ ka ta ka tunu ni u ye. O waati kelen n'a yɛrɛ la k'a fɔ Faransi kɛlɛkɛcɛw olu bɛ k'u ka kasaw cɛ ka dɔ b'u ka kɛlɛkɛcɛ jateya la k'a sɔrɔ Faransi dun ye Mali terilaka ye wa Faransi jɔyɔrɔ ka bon ni kɛlɛ ninnu koyanw na kosɛbɛ. Nka o n'a ta bɛɛ Faransi bɛ k'a ka minɛnw kɔni cɛ ka bɔ an ka jamana yɛrɛ yɔrɔ caman kɔni na. Maa b'i yɛrɛ ɲininka bi yala nin ye hɛrɛ ye wa yala Faransi ka nin wulikajɔ min bɛ sen na bi nin tɛna kɛ sababu ye ka ninkɔrɔ fiyɛ marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen bi n'u bɛ jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛn fan fɛ alisilamɛya kɛlɛ tɔgɔ bɛ minnu da kɔnɔ nin tɛna olu yɛrɛ ka ɲɛtaw sabati wa. Nin kɔni ye gɛlɛyaba ye bi min ni maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka la hali n'a sɔrɔla k'a fɔ Emmanuel Macron a ka kuma dɔw senfɛ
a ko siga kɔni t'a la faransi kɛlɛkɛcɛw olu nakun de ye ka se ka banbanci tigilamɔgɔ minnu bɛ yen ni u y'u ka disibaw ye ka se ka olu kɔni kanw kari nka o n'a ta bɛɛ kɛlɛ banbali ni walew bɛ sen na nka a ka kuma dɔw senfɛ a ye a yira k'a fɔ hali n'a sɔrɔla k'a fɔ faransi kɛlɛkɛcɛw bɛna dɔ bɔ u ka jatedaw la kɛlɛ bɛna to Européens ka kulubaw bolo olu fana bɛna don kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali kɛlɛkɛcɛw ma kunnafoni sɛbɛn l'Indépendant wala n k'a fɔ kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon a ye a yira k'a fɔ nin kɔni ye gɛlɛyaba ye bi nka maa bɛ se k'a fɔ tuma dɔ la fɔnkɔɲɔgɔn min bɛ Mali fanga ɲɛmaw ani Faransi fanga ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ k'a wolo nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Nouvelle Horizon. ko n'an lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw ma na ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na. an lamɛnbaaw o kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon kelen a ye a yira k'a fɔ min ye weleweledakan dɔ kɔni bɔra ka ɲɛsin diɲɛ naani tɔnba ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan ka se ka G5 Sahel min ye cɛncɛnfuga 5 minnu bɛ yen bi ni olu kɛlɛkɛcɛw faralen bɛ ɲɔgɔn kan u ka se ka olu kɔni kɔkɔrɔma don kosɛbɛ wa perepelatigɛw dira k'a fɔ min ye l'Amérique jamana ye olu kɔni ye u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la ka yira k'a fɔ min ye k'a fɔ kɛlɛkɛcɛ wɛrɛw ka bɔ jamana wɛrɛw kan i n'a fɔ a dugudumakanw bɛ diɲɛ kɔnɔ cogoya min na ka na ko olu bɛna kɛlɛ de kɛ bɛn ani kelenya bɛ se ka sabati cogoya min na min ye Amérique jamana olu kɔni ye a yira k'a fɔ olu tɛna sɔn o ma cogoya si la kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon a ye a yira k'a fɔ min ye monsieur Lacroix ale kɔni ye kunnafoni dɔw furubaya ka kɛɲɛ ni monsieur Jean-Pierre Lacroix ale ye maa ye maa min ni u b'a fɔ n'u b'a wele faransikan na chef des opérations de paix des Nations Unies yɛrɛ ka kuluba min bɛ yen ni o yɛrɛ sigilen bɛ ka ɲɛsin bɛn yɛrɛ cogoyaw kɔni ma o ɲɛmaaba don n'o ye Jean-Pierre Lacroix ye ale ye perepelatigɛ dɔw di ka ɲɛsin conseil de sécurité maaw yɛrɛ ma juma tɛmɛnen ka bɛn Novembre kalo tile 12 san 2021 a ye laɲini kɛ ka ɲini diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen fɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kan ka se ka tigɛ bi ka dɛmɛ don min ye G5 Sahel maaw kɔni ma u ka se ka u ka baaraw nun don ka se a dan na kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon a ye a yira k'a fɔ ni maa kofɔlen n'o ye Jean-Pierre Lacroix ye a ye perepelatigɛw di k'a fɔ min ye G5 Sahel maaw ye u ni dɛmɛ ka kan bi fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka se ka sigi sen kan k'u boloma dɛmɛ u ka baara ye fɛn min ye ni o ɲɛsilen bɛ banbanci tigilamɔgɔw kɔni ma siga kɔni t'a la u y'o o dalilu yira diɲɛmaw bɛɛ lajɛlen na ka bɛn ni olu ka baara nun donko fɔlɔ ye san 2017 tɛmɛnen na u ye wulikajɔ minnu kɛ o wulikajɔ b'a yira k'a fɔ u bɛ se u ka baara la wa ni u dɛmɛna fana u bɛ se ka ɲɛtaw caman kɔni sɔrɔ u ka baara la kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon a ye a yira k'a fɔ o de hukumu kɔnɔ sa min ye hali Burkinakaw yɛrɛ fɛ yen wulikajɔw tun kɛlen don banbanci tigilamɔgɔw fɛ ka ɲɛsin dugu sigibaa dɔw ma G5 Sahel finitigilaka minnu bɛ yen olu kɛra sababu ye ka se ka nin wulikajɔw yɛrɛ kɛ a bali kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon a ye a yira k'a fɔ o de hukumu kɔnɔ bi ni maa kofɔlen n'o ye Jean-Pierre Lacroix ye ale kɔni kɛnbɛ bi ka weleweleda ta ka ɲɛsin diɲɛ selenkelani tɔnba ma u ka kuluba min bɛ yen n'o ye sécurité n'o ye conseil de sécurité u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye musakakow ye min ye minɛnkow ye u ka o di G5 Sahel maaw ma u ka se k'u ka baaraw sabati sabu u bɛ baara minnu na bi a mago bɛ dɛmɛw caman kɔni na kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Nouvelle Horizon. ko n'an lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw ma na ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na. an lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni kununko dɔnkubari ye an tun ye a fɔ ye k'a fɔ Laginɛ Place gɛlɛya dɔw bɛ sɛnɛgaw yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ la bi gɛlɛya ninnu kɔni kelen don kuma sama-samaw ye u ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ la k'a fɔ sɛnɛga 2 de bɛ Laginɛ Place la dɔw bɛ k'a yira k'a fɔ olu ka kɔrɔ ni dɔ ka kɔrɔ ni dɔ ye nka dɔkun tɛmɛnen na
syndicat kelen olu ye wele bila kunnafonidilaw ma ka taa ɲɛfɔli kɛ gɛlɛya minnu bɛ olu kan mobili jɔyɔrɔ kow la hakilila olu tɛmɛna an ka dɔnkibari la nka cogo min na aw bɛ faamuya sɔrɔ hakililajigi la kɔrɔfɔ minnu tɛmɛna o syndicat ka kuluw kɔnɔna na musolakaw ani cɛlakaw an ka jɛ ka dɔn lamɛn olu la. Ne tɔgɔ de Usibila Sawadogo, chef de gare. Ne de ye coopérative ka chef de gare ya. Coopérative transport unité de Bamako. Ne de ye chef de gare. Bon, nye journaliste ni jama wele, o kana dugu min bɛ kan yan. Nka fɔ diɲɛ bɛɛ ka mɛn. O de y'a wele ko ye sɔgɔmada in na. Maintenant, n bɛna daminɛ ni kuma min ye. Ne kɔni ye n wolola Bamako yan, n mɔna Bamako yan. Ne mɔkɛ ye transporteur ya kɛ, n fa y'a kɛ. Ne yɛrɛ y'a kɛ ne ma école kɛ depuis n fitininma n fa b'a minɛ o y'a sɔrɔ place bɛ Bagadaji a b'an bolo minɛ an bɛ taa Bagadaji an bɔra Bagadaji an nana Bamakɔ kura Gondol da la a b'a minɛ an bɛ taa yen an bɔra Gondol da la an nana yɛrɛ an mɔkɛ ka so kɔnɔ centre culturel français da la Laginɛ place tun bɛ yen ne tun b'a kɔnɔ an bɔra yen an nana usine céramique da la Laginɛ place tun bɛ yen ne tun b'a kɔnɔ maintenant an ka ɲɛmɔgɔ Sori Kone o ye y'a ɲini 76 gouvernement y'a yan d'a ma Laginɛ pour le Laginɛ place kama donc an yɛlɛmana ya en 86 donc a dira ma 76 77 an ye yan loli daminɛ ka 79 k'a la 77 78 79 an ye cours kɔni ka ba 79 maintenant gouverneur nana lajɛ yaabaga nana lajɛ a ye papier bɔ k'a d'a ma papier b'an bolo n bɛ ka kuma min fɔ papier b'an bolo delilu bɛ n bolo 86 yaabaga kelen nana sɔrɔ usine céramique da la k'an ka yɛlɛma an ka place la an ko k'an tɛ se ka yɛlɛma yan ko yan ye Kongo kɔnɔ de mɔgɔ tɛ yan n'i nana yan n'i ye pasasi jigiya o tɛ se ka taa Bamakɔ yan ka jan yaya ko no kan be yoro mina o ye autorité de bena doye yin tanga place yi anga place dira ma anga yele anga place kono maintenant anga nyamo Sori Kone deba ka yele ma 66 waso mogote ya ne 20h sera dura be buke taso waso mogote ya an tora ko kono Musa menene ko fe sentiri kriye ko sentiri de Bamako o na asuro ya ko le kriye la bona faranga ka barake an ko bo place nyina Mali transporteur be yi de a bisimila o farala kan su 93 an farala ɲɔgɔn kan yan maintenant o de wulila bi ko yɔrɔ de y'u ta ye kan tɛ mobili don yan ka sati e t'i y'a faamu an kɔni sigilen yan an y'a kuma ɲɛsin autorité ye an kɛra communicate la procureur y'a fɔ u nana ni papier min ye ko bɛɛ ka taa i ka yɔrɔ la ka baara kɛ n'an ka taa ye A3 ye k'an ka na baara kɛ A3 kɔnɔ bon an nana yan an n'a ye mobili don sisan u b'a minɛ ne ta minɛni ko examen kɔni banna a yɛrɛ kɛra journaliste bɛɛ ɲɛna journaliste yɛrɛ bɛ se ka détailler an ka numéro sigira yan ni sisan tɛ o bɛ ka mɔgɔ gɛn ko mɔgɔ si kana se yan o kɔni o tɛ ne ka kuma ye dɛ Asim k'a lamɛn a ka nin lajɛ an bɛ tila ka Asim fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ don an ka dugawu b'a ye bawo an y'a ye sira min b'a bolo a bɛ se ka an bɛɛ bɔ nɔgɔ la donc an b'a bɔ ka dugawu k'a ye se t'a ye dɛ an bɛ dugawu k'a ye an bɛ procureur Touré an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Touré nana sɔrɔ an bɛ di cité kɔnɔ mais Touré de ye nin ko fɔ k'an ka a kɛ ten vraiment an bɛ Touré fɔ an b'a yira Touré kɔni bɛ ka baara kɛ dɛ a tilelen don a bɛ ka baara kɛ mais hali bi an ka dugawu k'a ye ala ka communiqué da fanga d'a ma non an b'a fɔ a ka kuma la mais Touré kɔni ko k'an ka na an ka baara kɛ yɔrɔ la mais n'an nana don dɔrɔn 14 commissaire b'a fɔ k'an tɛ baara kɛ an bɛ minɛ komi sɛ an minɛ ko kɔni n y'o fɔ ka tɛmɛ o kɔni kɛra jama bɛɛ ɲɛna yan ne bɛ bɛɛ fɔ bɛɛ min nana an lamɛn n b'u bɛɛ fɔ n bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɔ an kɔni ye fantan ye dɛ bi n bɛ ka kan ka se t'an ye n bɛ kari kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ fɔ a cɛ a n'a muso ne kan sisilen don mais kuma ye ma wajibi ye n'an ka jɛ ka sigi a tɛ maa kɛ yɛrɛtigi ye fo diɲɛ k'o faamu an bɛ yan n bɛ Asim n'a ka jama fo an bɛ procureur Touré fo a n'a ka miiriya ɲuman na a k'i hakili to 14e na Touré k'i hakili to 14e na 14e fo yanni galama mana ci ɲɔgɔn na 14e mɔgɔw bɛ na an ka mɔgɔw cɛ an dabali banna an b'a fɛ a ka ɲɛɲini a ka ɲɛdɔn yalima anw tɛ fasoden dɔ ye wa min tun bɛ ne fɛ k'a fɔ o ye nin ye an bɛ bɛɛ fo lasigikɔnɔmɔgɔw bɛɛ y'an ka mɔgɔ ye an ni bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ 14e tɛ se ka anw kɛ ka yɔrɔ di syndic mɔgɔw ma peut-être ne bɛ ka min faamuya comme ça min bɛ 14e na min bɛ ka kɛ a t'a kalama n'a b'a kalama walahi bilahi talahi a tɛ injustice kɛ Mali faamaw an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini mais u k'u hakili to kow la min bɛ ka f'u ye tiɲɛ tɛ an ka laɲini ye min ye u ka tiɲɛ dɛmɛ Touré procureur Touré an ka dugawu b'i ye a ko coopérative a kana baara k'a ka yɔrɔ la syndic a ka taa baara k'a ka yɔrɔ la munna
ni coopérative nana k'a bɛ baara k'a ka yɔrɔ la an tɛ mɔgɔw u bɛ komi u bɛ 14e mɔgɔw wele u bɛ n'an minɛ hali sa n ka mɔgɔ 2 o bɛ kaso la n bɛ wele da Asimina ka jama ma gouvernement ma commune 4 mɔgɔw ma bɛɛ ka wuli u ka n'an dɛmɛ k'an bɔ jɔnya juru la sinon coopérative tɔɔrɔ la coopérative ɲanna an cɛw bɛ minɛ ka don an denw bɛ minɛ ka don kuma min tun bɛ ne fɛ k'a fɔ tɛ nin ye. Sentiri mɔgɔw de ko k'u tɛ fɛ k'an ye kuru kɔnɔ k'an tɛ baara kɛ yan an ka mobiliw kan ka jɔ yɔrɔ min na o bɛɛ minɛlen don an ka magasin daw bɛɛ récupérelen don n'an ko k'an bɛ baara kɛ u bɛ n'an minɛ ka taa n'an ye ka taa an datugu an tɛ suɲɛli kɛ yan an tɛ bin mɔgɔ kan an tɛ mɔgɔ kungo ɲɛɲini na yan an bɛ na baara de kama yan n'u y'an ye baara la u bɛ polisiw bila ka n'an minɛ nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye k'an minɛ k'an don kaso la nin t'u siɲɛ filanan ye k'an minɛ k'an don kaso la bɛɛ b'a kalama an tɛ kunna foyi la place la baara kɔ an bɛ baara min na yan nɔ transporteur u ko k'u tɛ fɛ k'an ye an ka mobiliw kan ka jɔ yɔrɔ min na n'an y'a jɔ u bɛna an ka mobiliw minɛ n'an yɛrɛ sera terrain fɛnɛ kan na u b'an minɛ k'an tɛ na yan k'u ta de 14e ye u ta de tribunal ye hali n'u y'an ni mɔgɔ ye k'o minɛ k'o don kaso la k'o kana se yan nɔ ko an ka mobiliw tɛ voyager an yɛrɛ tɛ baara kɛ yan donc n'u ye 14e wele 14e bɛ n'an sɔrɔ yan u bɛna u t'an ɲininka foyi la u bɛna dɔrɔn k'an minɛ ka taa n'an ye n'an sera yan an tɛ ɲininka an bɛ minɛ dɔrɔn k'an datugu kun t'a la bon vraiment o de kɛlen don k'an sɛgɛn an yɛrɛ degun b'an ka Laginɛ place kɔnɔ yan o ye nin de ye fɛn nin fɔ jama silama bɛ Laginɛ place ko in a kelen bɛ k'an kɔnɔna fili a kelen bɛ k'an dabali ban ne yɛrɛ min jɔlen filɛ nin ye kunun u ye ne cɛ minɛ k'a minɛ a ma foyi kɛ ko cɛnin ka bɔ yen ko n tɛ bɔ yen ko cɛnin ka bɔ yen ko n tɛ bɔ yen u tɛ bɔ yen min kɛ u ye Ala ni kira minɛ ka na cɛnin minɛ ne cɛ dara cɛnin kan ka taga o intervenir o bɛ ka kuma kɛ yɔrɔ min na u y'o fana minɛ ka fara cɛnin kan ka o datugu k'o bila yen nɔ kunun an ye kuma sugu bɛɛ kɛ ka ko bɛɛ kɛ 14e mɔgɔw ma sɔn ka fosi fɔ kun t'a la ju t'a la minɛ cogo t'a la 14e ko kelen b'an bolo kɔnɔnafili ni dabali ban de nin ye ne cɛ minɛ ko filanan de 14e na kunun a nana yɔrɔ min na u bɔ ne ka tuguni k'a minɛ ka taga n'a ye kunun fo a ma foyi kɛ k'a ka mobili ta ka taa jɔ k'a bɛ intervenir yala minɛ kɛlɛ k'a minɛ a datugulen filɛ yen nɔ hali sisan n ye daraka de d'a ma ka bɔ yen ka na yan nɔ o tuma mun de kɛra an tɛ ninakili yan ne min yɛrɛ filɛ ne fa tun ye transporteur de ne fa de pérépéré mobili bila maninkala sira kan maninkala k'an ka bɔ Laginɛ ne fa de pérépéré mobili bila sira mɔgɔ bɛ boli k'a kunbɛn hakɛ to ko fasɛri nana tɔɔrɔ c'est tɔɔrɔ anw ye transporteur denw de mais ko min bɛ place in kɔnɔ yan walahi mɔgɔ si tɛ s'a la ko min bi yan nɔ i tɛ s'a la i fanga tɛ s'a la u ka sabali dɔɔni o de ka ɲi bɛɛ ta ye fanga ye an bɛɛ ta ye fanga ye fanga mana mɔgɔ si kelen tɔgɔ la a mana mɔgɔ si faga denbajala kɔnɔ a mana mɔgɔ si somɔgɔ kun an tɔɔrɔ la an sɛgɛnna. tɔgɔ bɔra dunya ne Porokhère Touré fo Touré ko dɔ bɛ i t'a kalama ja i k'a ɲɛɲini 14e ko ɲɛɲini mɛ n fiye cɛntigi de baarakɛ cɛ nka mi dɔn mais 14e ko ɲɛɲini bɛ k'a dɔn n'u bɛ 14e ko la n'i b'a dɔn Touré 14e walayi bila mɔgɔ fɛn bɛ i b'a bɛɛ kɛ ne bɛ fiye baara kɛ b'a dɔn i baarakɛ cɛ nka i ye cɛntigi ye Touré mais ko dɔ dogoli bila 14e kɔnɔ a ka di i k'a ɲɛɲini 14e de bɛna an ka mɔgɔw minɛ kun t'a la ju t'a la a kuma tɛ ɲini foyi ala tɛ se ka da wa 14e kɔnɔ k'a fɔ k'an bɛ kuma u b'an ka mɔgɔw minɛ ka datugu o ma tɛ maliyɛnw ye an tɛ maliyɛnw ye Touré a ka di n ye i ka 14e ko ɲɛɲini mɛ Asimu fo n bɛ n ka jamanakuntigi fo n'o ye Asimu ye Asimu a ka di n ye aw ka nin ko ɲɛɲini kosɛbɛ o de ka di n ye mun bɛ fɛ o y'o ye. ko n'an lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw ma na ko f'aw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka f'aw ka na ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na. Lamɛnbaaw n ye Usubira Sabadogo a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ waati tɛmɛnenw na a y'o faamuya o kɔfɛ min ye syndicat tɔ kelen ye u ye wele bila kunnafonidilaw ma dɔgɔkun tɛmɛnen na ka t'u fɛlaw fɔ kɔrɔfɔ dira maa caman ma kɛnɛ in kɔnɔ min sɔrɔla dakuruɲa damani na an ka jɛ ka olu lamɛn. Ne ye Siaka Jakite, je suis vice-président du Century Mali, le secrétaire général chargé du district de Bamako. Le Century Mali, il s'agit très bien du syndicat national des transporteurs routiers urbains, interurbains, internationaux du Mali. Je suis là ce matin à ce titre, vice-président et secrétaire général chargé du district de Bamako. Mais Nabaga Bella Djelenfo, les partenaires syndicats minnu bɛ yen nɔ ni olu ni Century tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ o syndicat ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo. Syndicat ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn sera nin kɛnɛ in kan yan ka na Century ma gɛn sɔgɔmada in conférence de presse la an ka foli bɛ bɛɛ ye. An bɛ presse yɛrɛ fo k'u fo u ka cɛsiri la ka aw wale ɲuman dɔn. N'i y'a mɛn kunnafoni fo dibaga de ka k'a la bɛɛ n'a jɔyɔrɔ de don jamana kɔnɔ.
presse fana bɛ baara min na bi jamana in kɔnɔ aw ni foli ka kan n b'a aw fo centre Mali tɔgɔ la o kɔfɛ an bɛ autogare de Jikɔrɔni de kɔnɔ autogare de Jikɔrɔni gare internationale de don gare min bolimafɛnw bɛ bɔ Jikɔrɔni gare kɔnɔ yan ka u kunsin kosɛbɛ Laginɛ ma jusqu'à Conakry Mali ni jamana o jamana bɛ frontière la ni mobili bɛ boli ani ɲɔgɔn cɛ o mobili dɔ bɛ charger nin gare kɔnɔ yan o gare kɔnɔ Jikɔrɔni a animé do cogo di chauffeur apprenti les propriétaires et les syndicats an bɛ chauffeur fo ka u ka apprentis fo kɛnɛ in kan Jikɔrɔni gare dirigeant minnu bɛ yan n'o ye syndicat ɲɛmɔgɔw ye centre Mali tɔgɔ la autogare Jikɔrɔni a syndicat ɲɛmɔgɔw bi ils font parmi les membres fondateurs de la création de centre Mali o mɔgɔkɔrɔbaw de bɛ Jikɔrɔni gare kɔnɔ yan u jɔyɔrɔ ka bon centre kɔnɔ kosɛbɛ sabu olu kɛra mɔgɔw ye minnu sen bɛ centre yɛrɛ daminɛ baaraw la fo kana se an bɛ yɔrɔ min na u ma deli ka t'o kɔ an bɛ lajɛ min kɛnɛ kan n'an b'a fɔ o ma ko kunnafoni di kɛnɛ centre Mali tɔgɔ la n bɛ min ɲini jama in bɛɛ lajɛlen fɛ syndicat fara chauffeur ni apprenti kan les partenaires syndicats k'a ɲini bɛɛ fɛ ka bɛɛ don kɛnɛmatoya la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan bɛn ani kelenya de kama jamana in a bɛ bolo min kan bi fitina man ɲi a kɔnɔ an ka bɛn an ka sigikafɔw kɛ ka lajɛw kɛ pour que jamana in bɛ se ka taga ɲɛ cogoya min na kɔlɔlɔ min bɛ jamana kɔnɔ jamana yɛrɛ camancɛ mɔgɔw jamana yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ bolodi ɲɔgɔnma de ka ɲi ani ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ farafarali kan ka tɛmɛ sitana natɔ kan mais adamaden mɔgɔ se bɛ ko min na i b'o de kunbɛn dɛ i se tɛ fɛn o fɛn min na i se k'o kunbɛn mais se min b'i ye o ko la o de ye ka welewelemada kɛ pour que i ka se ka dɛmɛbaga sɔrɔ i ka se ka magɛnbaga sɔrɔ pour que i mago bɛ sira jɛlen min na i ka se ka yɛlɛ o sira jɛlen kan Jikɔrɔni gare kɔnɔ yan sɔgɔmada in na chef de gare a n'a ka membre de bureau u ka weleli sera centre bureau national ma k'a ɲini an fɛ an ka ye nin kɛnɛ in kan ka na u ka fɔtaw lamɛn ka kɛtaw ye an yɛrɛ fana se ye min ye ka u dɛmɛ o la o de ye an sekun ye nin kɛnɛ in kan yan sɔgɔmada in na centre Mali tɔgɔ la ka segin k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ don kɛnɛmatoya la baara in a ka kɛ bɛn ani kelenya ani basigi kɔnɔna na fɔta ni kɛta ala k'a bɛn sagaba ma an bɛna min fɔ an bɛ min kɛ ala k'o bɛn sagaba ma ala k'anw yɛrɛ don a ka kanda kɔnɔ nin tun ye centre Mali ka débat dayɛlɛn kuma ye an ka cɛkɔrɔba ka kuma kɔfɛ sabu anw fɛ yen tɔn bɛ yen tɔn ɲɛmɔgɔya bɛ yen tɔndenya bɛ yen mais mɔgɔkɔrɔba minnu fana bɛ tɔn kɔnɔ olu fana jɔyɔrɔ ani bonya min bɛ tɔn kɔnɔ an fana ma ɲinɛ o kɔ hali sini an bɛ baara kɛ n'o de ye o de kosɔn n'an sigira kɛnɛ o kɛnɛ kan an bɛ responsabilité ni commandement bila kɛrɛfɛ ka mɔgɔkɔrɔba ninnu bila fɔlɔ olu ka kɛnɛ ɲɛma fifa ka dugawu kɛ jama ye ka sɔrɔ ka mɔgɔw ladon kɔrɔfɔ kɔnɔ o de kosɔn cɛkɔrɔba ka kuma kɔfɛ n sɔrɔla ka ouverture de séance kɛ donc au nom de centre Mali à ma qualité de vice-président Chaka Diakité la séance est ouverte. Ne Mori Karan Keita ye Mori Karan Keita ne bɛ labila depuis Moribo Tile ne bɛ transport la o tɛ sisan ko ye dɛ foyi tɛ transport kɔnɔ Mali kɔnɔ ni tɛ min dɔn mais ko dɔ de kɛra a y'an kɔ lafili parce que an b'a fɛ k'a la diɲɛ tolo kan diɲɛ tolo ye mun ye ni jama la dɛ bɛɛ o diɲɛ de ye an n'a yan ni sisan tɛ an bɔra Kanda la ka na yan ka bɔ Bagadayi centre Zigamigi tun bɛ yɔrɔ min na o de mobili place fɔlɔ ye an bolo an bɔra yen ka na Pɔnda la o kɔfɛ ka bɔ yen ka na Jikɔrɔni Zigamigi la ka bɔ yen ka na yan o tɛ sisan ko ye dɛ an bɛ min yɛrɛ jama la ka yira faamaw la minisiri a ka hakili to an ka kuma ninnu na dɛ n'a jɔra kuma ninnu na ko dɔ bɛ munumunu na jamana in kɔnɔ i t'a kalama dɛ bon de b'a a dabɔra kama pour que k'a dɔn an bɛ place in na an ni mɔgɔ dɛ tɛ place in na san 20 ko an b'a sara bɛɛ régie b'an bolo mɔgɔ kana tilefilangbɛ la ko maliyɛnw mago bɛ wari la k'u b'an ka place feere o ma an ma diɲɛ n'a ye o ye mun ye ko mɔgɔ si dɔ bɛ yen ko wari b'o bolo u nana don a balima dɔ la yan ko ka an ka place minɛ na k'a feere a ma an ye min mɛn k'a ye miliyɔn 10 di an y'o mɛn an tɛ se ka kalontigiya dɛ ka bɛn a kɛcogoya ma mɔgɔ si minnu bɛ bɔ Burukina ka na semaine mɔgɔ 100 bɛ na yan ka tɛmɛ yan ka taa Kuremale a bɛ da Kuremale a bɛ da Laginɛ an kɔni t'o dɔn an y'a siyɛnli an y'a fɔ faamaw ye parce que mɔgɔ tɛ jɔ la ko ma bi dɛ an y'a siyɛnli faamaw ye an ma ɲaya la an ka politique minnu bɛ yen olu bɛ dɔn Kuremale kilo 10 ani Kuremale tɛ mɔgɔw bɛ jigin a bɛ ladon Sotarama kɔnɔ place la kare bɛ bɔ Burukina ka na don place kɔfɛ a tɛ don yan dɛ a bɛ don kɔfɛ a bɛ déchargement kɛ yen ne banna déchargement na i bɛ taa a mana se Nouakchott i bɛ mɔgɔw la tɛmɛ mɔgɔw bɛɛ la tɛmɛ n y'a tɛmɛ yan a bɛɛ denmisɛnninw ye an ma ɲɛ a la an ye siyɛnni ma kɛ ka ko bɛɛ kɛ
an tɛ ka suti dɔ a la Bagayogo nana k'a bɛ place di ninnu ma o ci fɔra an ye a k'an ka place di an bɛ place min sara san 20 an b'a sara e bɛ se k'o di burukinaden ma cogo di n ko ne ma se k'o faamu an taara Bagayogo fɛ ko Bagayogo an ye kuma dɔ mɛn ko i b'a fɛ k'an ka place parce que i b'a dɔn contrat b'an de tɔgɔ la e bɛ se k'o yɛlɛma cogo di contrat bɛ se ka yɛlɛma an ma dɛsɛ a sara la k'e bɛ contrat bɔ an bolo ko k'o d'u ma parce que ko wari b'i bolo ko Bagayogo n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ a dɔn i k'a dɛmɛ fɔlɔ n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ a ko ɲɛɲini fɔlɔ n'i bɛ se k'a dɛmɛ n'a dɛmɛni kɛ Bagayogo m'o kɛ a ko bon sisan an k'an sabali ko an kana an nana a y'an wele ko bon ko n'an bɛ se ka 1,4 ani 40,000 d'ale ma ale bɛ papier yɛlɛma an tɔgɔ la o bɛ papier yɛlɛma an tɔgɔ la ka reçu d'a kan an ye wari min sara i b'o reçu da papier kan ka d'a ma a y'an lamunumunu kalo 7 an bɛ munumunu salon na la o ma sɔn ka tiɲɛ fɔ an ye an taara ka patron fɛ Sidibe ko qu'est-ce que Bagayogo k'i ye kojugu kɛ nin ye dɛ ko bon a ye plainte kɛ Bagayogo kan k'i ye da de y'a fɔ an ko bon an tɛ diɲɛ nin ma an taara procureur fɛ ko wari min minɛ la Bagayogo fɛ k'a bɛ an ka papier bɔ ka d'a ma ani reçu an m'a sɔrɔ donc an tɛ diɲɛ ma k'an ka wari di komi n'a kɛra cogo min na an bɛ i labɔ kalama procureur y'a wele bon an welela an taara gendarmerie la an nana u y'a ɲininka a jɔra la an seginna ka na tribunal na a jɔra la yen u ye 1,40,000 minɛ ka d'a ma k'an ka dossier bila tribunal na ko kiiri bɛ k'a la n tɛ se ka to da fo ka kiiri k'a la donc an y'o bolo ma Bagayogo fan fɛ mais Bagayogo ani Sidibe o de don parce que an wulila kɔrɔmasuru min an wulila k'an bɛ fɔkasi di la ma k'an ka sen a nana k'i sen lɔ o kan an ko nin bɛ se ka kɛ mɔgɔ min bɛ ji di mɔgɔ ma Mali kɔnɔ bi mɔgɔ bɛ se k'o fɔ wa i bɛ se ka o bɔ so la président de bɛ ka ji di mɔgɔw ma mɔgɔw lahinɛna kama a bɛ k'an bloqué k'an tɛ diɲɛ la yen bon an taara district la maire yɛrɛ de sera k'a faamuya k'a lɔn bi bɛ ka kan maire y'an ka papier bɔ ka autorisation bɔ ka d'a ma autorisation bɔra ka d'a ma an nana ka fɛn sigi bon donc an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ ɲɔgɔn na piscine de kɔfɛ place nin de kosɔn place nin y'an de ta ye an ni mɔgɔ de ta ye dɛ n'a fɔra ko ka place nin tala an ni mɔgɔ tɛ a bɛ tila an su de kan a kun tɛ k'an ɲɛnaba kan parce que kuma bɛɛ fɔla jamana kɔnɔ bi a y'an kɔn lafili dɛ jamana den k'a fɔ k'e bɛ kiti o ni mɔgɔ wɛrɛ tɛ a faso dugukolo nɔfɛ vraiment an tɛ se ka faamuya o sara an ka maliyɛn ani u ye kiiri dɔ kɛ Burukina élection kɛra Burukina chef de Nini a gɛɲɛlen a y'a ten ka faga n'a ne ye ne minɛ bi ka ne faga a tɛ foyi tiɲɛ ne ye mais ne bɛ tiɲɛ fɔ n tɛ sa ka tiɲɛ to kɔnɔ bala n'a bɛ kɛ da ye an kɛti k'a la mais i ka faga la Burukina b'i fɛ foyi ma k'a rɔ ala kuma ma taa polisi la olu kana k'u bɛna an ka place minɛ an na parce que comme an ka mɔgɔw mako wari la maire fana n'a ma jate minɛ ministre jate minɛ dɛ bi ma Mayiga ninnu bila cɛ nin bila yen dɛ Sidibe ani Bagayogo n'a ma fɛɛrɛ kɛ i la ne tun t'a fɛ ka ninnu ye maire kɔnɔ cogo si la a b'a ye tiɲɛ dɔrɔn dɛ an b'a bɛɛ fɔ n'a b'a ɲɛɲini a b'a ɲɛɲini an bɛ yɔrɔ min na bi jamana bɛ cogo min na bi mɔgɔ min bɛ don tɛmɛ yan bi ni maliyɛn t'a kalama wali autorité minnu bɛ kurema olu b'a kalama mais i bɛ tɛmɛ i y'a fɔ ko bɛɛ ka foyi tɛ fɔ donc an kɔni ka laɲini min ye a k'an ka papier d'an ma an tɛ diɲɛ ka papier di ninnu ma cogo si la papier tɛ ka di ninnu ma cogo si la a bɛ se ka kɛ fanga kɔni fɛ mais a kɔni tɛ kɛ an ka diɲɛ kɔnɔ kuma min bɛ ne fɛ papier ko la o ye o ye. ko n'an lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw ma na ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na. an labaw sigi wulilen kɔ an y'an madɔ Kɔnja Keyita ani Masama Keyita la k'olu ɲininka nin ko in yɛrɛ a bɛ cogo di olu ye faamuya jumɛnw sɔrɔ a la hakililajigila Masama Keyita ale ye CMTR o tɔnden Bamakɔ yɛrɛ wala n k'a fɔ CMTR ɲɛmaa don Bamakɔ ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan seereya minnu sɔrɔla an ka interview la an ka jɛ k'o fana lamɛn. Kɔnja Keyita i bɛ jɔyɔrɔ jumɛn na gari in kɔnɔ yan chef de gare a ye wele bila kunnafonidilaw ma bakuruba la mun laɲini jumɛn de tun b'aw la ka lamini ye an kana kɛlɛ kɛ parce que ninnu b'an laɲini na hali sisan i ma an na mobili dɔ la i bolo pisi kan ninnu ye jɔn ye ninnu ye usibila n'a kɔ u ɲɛmɔgɔ ye usibila ye mais an bolo syndicat kɛlɛ de don mais dimanche tɛmɛlen a kɛra Burkina contre Mali parce que u ka mɔgɔ 100 ni kɔ nalen yan ka na fɛnkɛ kɛ yan meeting kɛ yan ka maliyɛnw nani k'anw nani an ka autorité k'a bɛɛ nani c'est pourquoi an fana ye bi ta ni organiser an ka autorité mɔgɔw ka bɔ a kalama an bɛ ɲan ma yan yala o dalu b'i bolo sabu an yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan i bɛ ka nɛni ko min fɔ n'i ko maa 100 ni kɔ an tun b'a kɛnɛ kan an y'a seerew bɛɛ ta a bɛ cɛ ka fɛn kan a bɛ ancien ka téléphone kan an y'a y'o kan an y'o y'a kan musow ko an ma ko an ka 14e arrondissement k'o tɛ polisi di k'olu ye malankolon dafalen don a bɛ ancien ka fɛn kan ancien wele a k'a labɔ k'a ye e ka nin kuma in tɛ sɔn ka kɛ sababu ye ka jamana fila kun kari ɲɔgɔn na wa mais a y'a dabɔ o de kama o ninnu y'a dabɔ o de kama o
parce que u ma foyi ye maliyɛn an ka wari de mu kojugu parce que u bɛ taa wari le di mɔgɔw ma ka ban kana kɛlɛlankolon kɛ u bɛ taa wari le di mɔgɔw ma kana kɛlɛlankolon kɛ o de don n'o tɛ nin sera nin na wa. aw ka nin gɛlɛya a daminɛla waati jumɛn. depuis 2020 coronavirus daminɛlen burukinabe ye nali damina an n'u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u nana ka na burukinabe bɔ an bolo k'o di mɔgɔw na parce que wari b'a la bi rangement courrier malien poste la il faut 500 000 400 000 pour que mobiliw ka don mobili tɛ f'u ye carte tɛ contrôler foyi tɛ kɛ mali sigilen bɛ kojuguba de kan de o parce que libéria kɛlɛ ɲɛna anw de tun ye transporteur de an tun bɛ mɔgɔw ta ka taa libéria frontière la ala bani min ma bɛɛ nun ta ye wa libéria ma ten wa mais an y'a fɔ autorité bɛɛ ye mɔgɔ si ma kuma a bɛ kɛ lonkolon fana an b'an sigi sa k'a makɔnɔ a k'o makɔnɔ. a bɛ ka sabadogo min jalaki ale bɛ aw ka gari in kɔnɔ bi a bɛ waati jumɛn don. a man jan sa ale bɛɛ a k'a tɛlɛ ne bolo chef de ligne la il était un chef de ligne et puis un chef de tableau ale de tun y'o bɛɛ ne y'a bɔ o de la o de gɛlɛya o de ma bɛn a ma. o bɛ san joli bɔ bi. a ko an san 3 o le y'o dɔɔni an san 2 le y'o dɔɔni ne y'a bɔ o la parce que a bɛ taxi kelen na lɔ 1000 800 1000 alors mobili dɔ bɛ lɔ a tɛ wari sara n'i m'o sara i tɛ lɔ. an tun ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ commune 4 tribunal n'o ye procureur ye k'a tun ye kuma dɔw kɛ ani ɲɔgɔn cɛ la olu jaabi bɛ na bɔ k'a jira k'a fɔ bɛɛ k'i ka baara kɛ i damayɔrɔ la o kuma ye tiɲɛ wa. bon n t'o kalama c'est ma première nouvelle. ne tɔgɔ Masama Keita di Baba je suis le vice-président du district CMTR de Bamako, en même temps secrétaire général adjoint du district centre Mali. Syndicat yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn na Laginɛ place cour kɔnɔ ni ko in a bɛ ɲini ka na dan sɔrɔ hakilina jumɛn b'i la ko min tun bɛ kɛnɛ kan. Ala k'an bɛɛ sababa ma en fait ni gɛlɛya nin a daminɛna a bɛ wagati dama dama bɔ mais normalement baara taabolo la c'est le problème du CMTR an de kan ka jɔ entre les transporteurs pour que ka fɛn wɛrɛ personnellement ne yɛrɛ ne ye kuma mɛn n bɛ baara kɔnɔ tuma min na ne ɲɛ b'a la o donna tribunal kɔnɔ ne yɛrɛ sigida fɛnɛ don en tant que responsable des transporteurs parce que couleur tɛ ne la yan bi nin kɛnɛ nin kan n b'a fɔ k'a da n bɛ yɔrɔli min na pour que ma intervenir au micro direct parce que n bɛ place min na a tɛ ne permettre fiyewu ka dɔ ta ka dɔ to ne ka place tɛ n permettre a la ne bɛ se ka min kɛ n ka woro le ka mɔgɔw kala Bamakɔ kɔnɔ ne ka baara yɛrɛ en tant que président du district CMTR gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ transport la o gɛlɛya ni ɲɔgɔn gɛlɛya misɛnnin caman bɛ yɔrɔ caman mais a ma se fo nin na ni fɛn donna kiiri kɔnɔ ka ban a bɛ couleur wɛrɛ di baara ma ma jɔ an bɛ continuer ka baara kɛ halisa mais ka min ye ka don kɛlɛ kɔnɔ ka parti ta i jɔ dɔ kɔfɛ ko n ye nin ye an ka place ne ka place tɛ n permettre o la parce que je suis un élu des transporteurs au niveau du district ne ka wajibi don a bɛ ne ka mɔgɔ ne mankan dɔ de ka du kɔnɔ e ka baara ye mun ye ka du mɔgɔw fara k'u kala ɲɔgɔn na an b'o cadre de kɔnɔ n nan'o assistance fɛnɛ de kɔnɔ. mais aw ye médiation dɔ kɛ nin ko in na. médiation bɛ sen na a bɛ sen na écouter la mun na écouter li fɔban kɛra justice ka yɔrɔ ye parce que une fois que justice donna fɛn kɔnɔ wajibi i bɛ suivi kɛ kɛrɛfɛ jusqu'à preuve du contraire pour que ala ka se ka nɔgɔya kɔrɔ sinon an b'a kan voilà. i ko gɛlɛya in daminɛla a bɛ waati bɔ i bɛ se ka san joli fɔ an ɲɛna gɛlɛya in daminɛ ni san. bon ne y'a su yɛrɛ réellement ça fait une année et quelques san kelen ani dɔɔni mais a ma nin ampleur ta parce que woro na dimanche tɛmɛnen ta nin min fɔra ɲɛna o la o ye ko wɛrɛ de c'est pour cela je suis venu ici au décrier un problème syndicat surtout au niveau des gares ça se gère à l'intérieur mais ka taa kusi wɛrɛ ta nationalité wɛrɛ ta ka na n'a ye il faut que an bɛɛ kan ka attention attirer nin kan ça c'est très mauvais. mais nationalité wɛrɛ ka don gare kɔnɔ sariya de y'o kɔn. sariya y'a kɔn nin kɛcogo la un problème syndical ça ne finit pas nin bɛ ban dɔwɛrɛ bɛ na on est habitué ni sigira ɲɛmɔgɔ la i bɛ problème de gérer mais ka taa i ka kabila kɔnɔ mɔgɔ ta ni minnu bɛ bɔ nationalité kelen kana ta ka conférence sigi o kama il faut qu'on fasse beaucoup attention parce que a bɛna sira wɛrɛ ta ala k'an n'a cɛ janya kuma kɔrɔw bɛ ka fɔ a ma bɔ syndicat bulon na sisan a ma kɛ ko jamana ni jamana ye o tɛ o ala kana se o ma an bɛ problème de place kelen dɔrɔn o problème de bɛ yen mais n'a nana kɛ jamana ni jamana ye o ye ko wɛrɛ don to a la ala k'an bɛɛ kisi o ma. o tuma e ye CMTR ka nɔrabila ye Bamakɔ kɔnɔ yan aw bɛ nin jɛkulu fila bɛ reconnu ko syndicat don. effectivement an b'a fila bɛ reconnu syndicat don parce que jamana ye yamara papier d'o ma coopérative peut exister comme le centre existe voilà c'est les deux structures qui existent ils ont cohabité ensemble pendant plus de 20 ans aussi et mais c'est le centre vous pouvez vérifier ces reçus aussi qui paye les places
au nom de la collectivité. Voilà. Mais président, vous êtes centre Manyamo. Côté de moi, est-ce que nous sommes là pour moi? Nous sommes là pour moi. Ne CMTR de Yampi. Kenani. CMTR comme son nom, le Conseil malien des transporteurs routiers du Mali. On a bara ere mi ka ton kala ɲɔgɔn na gɛlɛya ninnu de y'an ka problème yɛrɛ an bɛ se ka fɛn fɛn dilan a la dugukolo la sanfɛ la an b'a dilan an b'o baara de kan mais baara nin fan dɔ taara kiiri bolo kan n'a sera kiiri bolo la wajibi i b'i jɔ k'o su fɔlɔ mais o t'i ka baara bali o t'i ka baara bali. Yalo président dɔw tun y'aw jalaki ko nin ko in a sera nin degré la aw de don parce que aw tun kan k'aw jɔ aw jɔyɔrɔ min na an b'o kɛ yala jaabi b'i fɛ ka ɲɛsin o ma wa. bon jaabi bɛ n fɛ parce que ɲɛmɔgɔ ni ala ye ɲɛmɔgɔ k'i donni ye ko b'i bolo yan i y'a kɛ ka ɲa i bɛ nɛni i m'a kɛ ka ɲa i bɛ nɛni mais ala bɛ bɛɛ dɔn ala bɛ bɛɛ dɔn ne yɛrɛ ka kuma man ca ko ninnu na kosɛbɛ mais n b'a bɛɛ dɔn les acteurs n b'u bɛɛ dɔn kuma bɛ n'u bɛɛ cɛ pour vous dire que contact ma tɛgɛ ne ni mɔgɔ mais baara bɛ n'a ta cogo. Voilà. Merci, président. Alors, ne akila oye famiyaw caman sɔrɔ nin kɔrɔfɔ ninnu na nka anw bɛ bɔ lagide place la waati min na mɔgɔ caman de nana k'a ɲini arajo ɲɛtaa fɛ k'u bɛ fɛ k'u ka hakilinaw di transition yɛrɛ taabolo kɔni kan kɔnɔna na an ye kɔrɔfɔ di maa minnu ma n'olu ka fɛlaw di an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn olu la. Ne tɔgɔ Fatugu Keyita ne ye mɔbili baarala de ye ne ka lahala ye min ye jamana lahala la jamana foyi ma yɛlɛma jamana kɔnɔ foyi ma yɛlɛma a ko malikura an ye mɔbili baarala ye k'an ban kan ala kelen bɛ a dɔn an bɛ mɔbili baara an y'a mɔbili papier bɛɛ k'an ka fɛn bɛɛ dafa n'i ye bɔ yan fɔ Kurema a ma sigiyɔrɔma 6 ou bien 7 i jɔ an y'a a bɛɛ ko wari i tɛ Kurema tuguni polisiw b'i jɔ ko carte d'identité vaccination i b'o bɛɛ di n'i ye Laginɛ u b'a kɛ 400 ou bien 600 sara ni PSI b'i kun u b'a f'u ye 1000 sara u bɛ tila ka mɔbili dɔw labila ten tɔ u t'olu mɔgɔ la an tɔɲɔlen don an tɛ foyi la o transition nɔ ye transition nɔ de olu ma wuli bɛ se ka dɔgɔya et puis fɛnɛ u ko malikura ko politicien de ye jamana ci ko tiɲɛ tɛ faratu kuruta kɛ Modibo Keyita la ka Modibo Keyita plan bila ale la n'a la kuruta kɛ Musa ye san 23 kɛ kuruta kɛ Musa fɛnɛ la o fɛnɛ Mali bila ale la a tɛ fɛn na kuruta kɛ a tɛ la a sigira ale la bɛɛ ka fɛn na kuruta kɛ a tugu Mali sigira ale la an b'a si ban na an tɛ tiɲɛ fɔla ɲɔgɔn ye tarin kamalen ka bɔ kɛnyɔrɔ ba hakili kɔngɔ bɛ nin kɛ ne faga man kɛnɛ mais hali bi an tɛ foyi sɔrɔ la sa gɛlɛya bɛ nin k'an faga an ta kɔni y'a dɔn mobili bari bantan dina mɛn gɛlɛya bɛ nin kɛ n faga ne t'a o de ye Burulayi Dakuruya kelen pe gɛlɛya selen an ma yan Musa Tarawele telo balo kilo tile 10 mètre Jaba Dalo journal de l'homme a wulila ka taa fɔ Musa Tarawele n ka kuma lamɛn dɛ a wulila ka taa fɔ Musa Tarawele ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ko mun de bɛ yen ko malo kilo tile 18 ko mais a kelen bali o kan dɔ bɛ mun fɔ sa a k'i taxi bɔ malo kan i filɛ Laginɛ place min kunna yan malo 50 kɛmɛ 6 taxi bɔra fɛn bɛɛ e bɛ min fɔ faama kura ninnu ye surasiw tɛ se jamana kɔrɔ a lɔnni don mais bɛ san kɔrɔ mais a n'a kɛcogo de don parce que ni mɔgɔ t'i bolo min bɛ conseil d'i ma a bɛ gɛlɛya a ka balo labila fantanw ye an bɛɛ ɲinɛ kɔ balo ka gɛlɛn bi yan balo ka gɛlɛn fan bɛɛ a ka balo labila u ka dédoyement bɔ balo kan bɛɛ ne kun ye ten ne le Burulayi Jabi ne le kun ye ten u ka balo bɔ jamana kɔnɔ n'i y'a mɛn ko coup d'état a ka ɲi mais a ka ɲi cogo di ka dumuni na don jamana kɔnɔ n'i ye dumuni na don jamana kɔnɔ den bɛ ɲini kɔ o dɔrɔn de bɛ Mali kan ko politique tɛ Mali kan an mago t'u ka fanga la an mago bɛ min na o ye balo de n'a kɛra u k'i sigi k'an kuma bamanankan de Mamadi Fofana n b'u fɛ bi n b'u fɛ sini y a pas de tellement que sɔrɔsiw ka di n bɛ kasi de nana de foyi t'u la u ka min kɛ dɔrɔn min kɔni jɔrɔ bɛ na dɔrɔn u ka balo ɲini ka don Mali kɔnɔ n'a bɔrala hali Bisikala Jarati défaut kisɛ kelen a t'u la bi a t'u la se ko Sadio Kamara ko a sanangukɛ bɛ k'a fo a bɛ baara min na k'a kana jala di yan a ka taa fara a ka jala kan a ka taa fara a ka baara ko a balimakɛ b'a fɔ dɛ Mamadi Fofana t'a f'a ɲɛna ta ko foyi t'u la bi foyi t'u la sini k'Ala k'u dɛmɛ Ala ka hɛrɛ k'u ye Ala kan'u malo fo ka taa saya ta Ala kan'u malo u y'an bɔ jɔlen min kɔnɔ kafiri jamana ni Faransi don k'u ka di tɛ dogo don ne dimine i ye kuma faamu cogo nata n b'u fɛ bi n b'u fɛ tɛ ko ɲɔgɔn tɛ yen merci. lamɛnbaaw an tun y'a fɔ a ye donkibaru daminɛ la cogoya min na min ye farafinna tilebiyanfɛ jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ CEDEAO ye jɛkulu ye farafinna jamana 15 bɔɲɔgɔnko de b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni novembre kalo tile 7 tɛmɛnen ye u tun ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ ganakaw yɛrɛ fɛ yen Accra o nana wolo fɛn na fɛn min n'u tun ye kuma dɔw perepelatigɛw di a yira k'a fɔ Mali fanga ɲɛmaaw u bɛna ɲangili ta ka ɲɛsin u ma ani Mali cakɛ bondasoba minnu bɛ yen n'u b'a wele faransikan na ko institution olu fana bɛna gosi ni ɲangili bere in na o kɔnɔna na perepelatigɛw nana di hali bi k'a yira k'a fɔ
fanga ɲɛma minnu bɛ bi ɲɛmaya la u yɛrɛ ka denbaya u bɛɛ bɛna don nin gosili bere in kɔnɔna na wa u ka nafolo u mana kɛ farafina tilemafɛtɔ jamana fɛn fɛn kɔnɔ k'a fɔ i bɛ taga segin kɛ n'a ye o bɛ kɛ haramu ye u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ sa ni kununko ye a yɛrɛ la k'a fɔ CEDEAO ɲɛmaw u nana u ka kunnafoniw bɔ ka bin maa 100 ani maa 49 ɲɔgɔn Mali yɛrɛ fanga ɲɛmaw la olu kɔni nana gosi ni bere ye bere min ni fɔlenkɔrɔ nana kɛ dalamagan ye o dɔ ye k'a fɔ minisiri ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sokɛli Kokala Mayiga ale sen bɛ o la ka fara min ye gouvernement maaw olu caman sen bɛ a la n'a bɔra Abdoulaye Diop ka fara CNT minnu bɛ député ladigiw la bi olu fana ka maaw sen bɛ a la kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ ni maa 100 ani maa 49 Asimi Goita ka fara Abdoulaye Diop kan olu kɔni tɔgɔma ye nin lisi in na kunnafoni sɛbɛn l'Indépendant a ka lakalila a ko a bɛ tile 10 bɔɲɔgɔnko ɲɔgɔn kɔni bɔ min ye farafina tilemafɛtɔn jɛkuluba min bɛ yen ni o bɛ wele k'a fɔ CEDEAO u ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ ganakaw fɛ yen sigi in kɔnɔna na u tun ye laɲini dɔw fɔ k'a jira k'a fɔ gosili kɔni bɛna kɛ min ye ɲangili nasiraw ye kunun ko ka bɛn ni nɔvamburu kalo tile 17 san 2021 a ko kɔni nana kɛ tiɲɛ ye k'a sababuya kɛ mun ye laɲini dɔw tun kɛra Mali fanga ɲɛmaw fɛ u ka se ka baaraw sigi sen kan ka bɛn ni février kalo nata tile 27 san 2022 kalataw ka se ka kɛ wa kalata baara ɲɛbilaw olu tun ɲinina CEDEAO fanga ɲɛmaw fɛ u ka se ka kɛ sɛbɛnfuraw ye k'a di olu ma minnu waatiw mana se u ka kɛ a kɛcogo la Mali fanga ɲɛmaw kɔni a bɛ komi ŋaniya ɲumanw ma sɔrɔ olu la ka o baaraw kɔni kɛ ka kɛ ni Musa Sayon Kamara ale ka fasiri ye a ye a yira k'a fɔ nɔvamburu kalo tile 7 tɛmɛnen na CEDEAO fanga ɲɛmaw tun ye min fɔ k'u bɛna ɲangili bere kɔni ta ka gosi fanga ɲɛma kelen-kelenw ani an ka cakɛbɔdasoba minnu bɛ yen n'u b'a wele faransikan na institution de la transition ani u yɛrɛ ka denbayaw u bɛɛ ladon ni gɛlɛya in kɔnɔna na wa a bɛ kɛ haramu fana ye u yɛrɛ kun an'u ka denbayaw u ka se ka taga segin kɛ ni jamana kɔfɛlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ la hali u ka nafolo minnu bɛ yen k'a fɔ k'u b'u ta ka u magow kɔni ɲɛ a la wa o kɔni kɛra haramu ye bi ni fanga ɲɛmaw an'u ka denbayaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la kunnafoni sɛbɛn l'Indépendant a ko a sababu ye mun ye a yirala k'a fɔ Mali fanga ɲɛmaw ma wulikajɔw wala cɛsiriw kɔni kɛ layidu min taara diɲɛmaw ye layidu min taara jamana kɔnɔdenw ye k'a yira k'a fɔ kalata ko a baaraw bɛna sigi sen kan siga foyi tɛna ye a la o kɛra fɛn ye fɛn min ni a suru salala CEDEAO fanga ɲɛmaw u kɔni ye u ka dusumakasaw yira o la k'a yira k'a fɔ nin ma bɛn olu ma wa Mali fanga ɲɛmaw ni ɲangini min ka kan u bɛna o ɲangini kɔni boli u kan kunnafoni sɛbɛn l'Indépendant a ko maa minnu tɔgɔ bɛ nin kunnafoni in kan wala nin ɲangili kɔnɔna na min ye Sokɛli Kokala Mayiga n'o ye premier ministre ye ale tɔgɔ bɛ a la ka fara a ka minisiri bɛɛ lajɛlen kan wa min ye jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ conseil national de transition CNT olu fana maaw bɛɛ lajɛlen b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na a yirala k'a fɔ maa 28 bɔɲɔgɔnko Mali yɛrɛ gouvernement na olu tɔgɔ bɛ a la n'i ye jateminɛ kɛ CNT yɛrɛ kɔnɔ maa 100 ani maa 21 bɔɲɔgɔnko olu fana tɔgɔ bɛ a kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn l'Indépendant ye a yira k'a fɔ nin sɛbɛnfura in a bɛna di wala a bɛna forobaya diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na jamana o jamana bɛ yen k'i b'i yɛrɛ sɔrɔ CEDEAO kɔnɔ a bɛna kɛ sɛbɛnfura ye k'a di olu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma wa jamana o jamana bɛ yen k'i b'i yɛrɛ sɔrɔ Nations Unies kɔnɔna na ani farafinna ka kɛlɛyatɔnba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Union africaine nin bɛɛ lajɛlen bɛna sɛbɛnfura in kɔni sɔrɔ i sigiyɔrɔ jamanaw la Mali yɛrɛ teri jamana minnu bɛ yen wala CEDEAO teri jamana minnu bɛ yen ni olu ni CEDEAO bɛ baaraɲɔgɔnyaw kɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛna sɛbɛnfura in sɔrɔ kunnafoni sɛbɛn l'Indépendant a ye a yira k'a fɔ min ye l'Européens ka kɛlɛyatɔnba min bɛ yen n'o ye Union européenne ye olu kɔni ye a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ CEDEAO mana hakilina min ta k'a ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaw kɔni ma olu kɔni labɛnnen don ko hakilina in kɔni sabati cogoya bɛɛ lajɛlen na
kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ko nin kɔni ye gɛlɛyaba ye hali n'a sɔrɔla bi Mali fanga ɲɛmaaw ka hakilina ye min ye bi o de ye k'a fɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛna kɛ malidenw yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ la o de bɛna wolo fɛn na fɛn min n'a bɛna pereperelatigɛw di kalataw kɛcogo ani yɛlɛmaba minnu bɛna don jamana yɛrɛ mara tacogo la nin kɔni gɛlɛyalen don an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Ah chérie,